ONU ka bolo fara min ka baara kɛrɛkɛrɛnni bɛ drogue kɛrɛ o ni fagali kɛrɛ kan o y'a yira ko farafina funigunu mu bɛ drogue ta ka caya o sanda tɛ tɛmɛ san 36 kan. Fana ni kɛmɛsara o kɛmɛsara minnu o filakɛla drogue ka kɔlɔlɔ sɔrɔ ni kɔfɛ o bɛ bɛn 97 ma olugu mi sanda tɛ tɛmɛ san 30 kan. Fana ni o y'a yira la ko drogue mu bɛ bɔla Amérique latine ka taa Europe jamanaw la o fangere bɛ tɛmɛna farafina cɛmayɔrɔ le la o ni farafina terebe ɲɛfana o mi fana ka ta san 2019 ka taga bila san 2022 o ye tɛgɛ da drogue hakɛya le kan mi ka ca ni tɔni 57 ye cocaïne la ka sɔrɔ ka yira ko mi bɛ tɛmɛna o b'o ɲɔgɔn loru bɔ. Dr Amado Philippe de Andres ale le ye ni ONU borofara ɲɛmaaba ye farafina terebe ɲɛfana. Qu'est-ce qu'il cherche? Un état de droit? O bɛ mun de ɲinina jamana min fanga ka bon jamana ɲɛmaa mu ka ko sabatini bɛ minnu ka wari mara yɔrɔ bɛ baara kɛla ni dunuya yɛrɛ tagacogo kulaw ye machine boro kan munna ni ne bɛ bɔla Amérique latine ka na n yɛrɛ mafa yan n mako bɛ wari mara yɔrɔ ɲɛnama de la o ni fɛn caman yɛrɛ kɛrɛfɛ sabu n kan ka to n mara yɔrɔ la ka se jamana caman ma o le kosɔn o mako bɛ jamana na minnu ka wari sɔrɔ ka teri yomi Côte d'Ivoire walasa o bɛ se k'u ka baara basigi cogo des plateformes de coordination opérationnelle. Avril kalo tɛmɛnin na Côte d'Ivoire san 2022 tɛgɛ sela ka da drogue tɔni 2 ani tɔle kan Abidjan o ni San Pedro. O mi sɛgɛsɛgɛliw sababu la mɔgɔ 30 le minana minnu cɛla baarakɛyɔrɔ baba dɔw ɲɛma o ni esurasi dɔw ɲɛma. Richard Adou ale le ye Côte d'Ivoire ka procureur de la République ye. Sariya ka gɛrɛ kosɛbɛ fɛn na min ye drogue feere ye dunuya na. Sanda min bɛ se ka ta a kaso don na a dɔgɔyaniba ye san 20 ye. Fɛn kɔni minana drogue feere la hali na ale ta dɔgɔya la. De près ou de loin. N'an ye dunuya bɛɛ lajɛlen ka drogue ta ni farafina terebe ɲɛfan an ta la a bɛ taga sɔrɔ ko san 2020 kɛmɛsara o kɛmɛsara mɔgɔ min sanda bɛ daminɛ san 15 ka taga bila san 64 kɔnɔntɔn tomi 7 le magala cannabis la ni farafina fana ka sɔrɔ dunuya bɛɛ lajɛlen y'a jateminɛ y'a yira ko mɔgɔ 3 tomi 8 le magala la kɛmɛsara o kɛmɛsara la minnu magala a filakisɛ la mi dagala filakɛli kan olu min bɛ feere pharmacie la ka sɔrɔ a ma kɛ ni filakɛli ye kɛmɛsara o kɛmɛsara 2 tomi 4 farafina terebe ɲɛfana ka dunuyata kɛ keren tomi 2 o min b'a yira ko farafina drogue ta fanga ka bon bi. Aïcha Diara, Abidjan, VOA Afrique Bambara tɔgɔ la.